Anbalima bamanankan beno Mali kono ani Mali ko kan foli ani walimando be kata o bela jelema fo yan fo aw sigoro la aw bisimila ka bi bamanankan kibaru soro lon keneka mimina wala wala li chama ka wi Mali kibarew ani jien fan wala kibarew la an karamugo ba Asid Sherif Usman Madani Haidara an sardin tonde ngukun klena anaka jamakulu be kata mabuluda ka nyeshi sanduguma tamai abena buluda ka benisibiri do me kalo kilemwa kata bla akilemu ni flala wala sa kata aka sukura kulumu karli barawke sukura mini abi wele ko residence Sherif la sandugu kono alla nyini nendo sanka u bela jelen fe ani sandugu lamini bela jelen ka bo ka ankara moba Asid Sherif Usman Madani Haidara bismillah wala sa aka tamai obise ka ja aboloni o santa mai Faransika uka jamana nyama kura Emmanuel Macron abe tamala Mali jamana konna na kerengereni ala akore fanfela la gawo marabolo kono asira ka tamainke ka beni juma sogomadadi yanfandi Musa Fomba abe wala wala li chama kanyo kokunka Fransika uka jamana nyama Emmanuel Macron bisimilala Mali jamana kono kerengereni nyana gawo marabolo la Emmanuel Macron Fransi jamana nyama aka boli ula Fransi kwaka nimina ka shien flana ye Europe jamana do kofe ni oye Allemagne abisimilala Mali jamana nyama El Haji Ibrahim Boubacar Keita fe ka beni juma me kalotlita ani konondo ye sokmada yamba fe gawo kono Fransi kele chew menumbe bamanji kele la Mali jamana kono forso barkan olu daga yoro membe bara imbela jelebi kay ani ministre mi be tama ina uyaka surasiya ministre muso ye Sylvie Goulard anaka ministre mi nyashime Nazarala kungango ni Franzini jamana wore ni nyonje kunyanya bo ma ni uye Jean-Yves Le Drian mamena ni asbora akapanguru kono jamana nyema El Haji Ibrahim Boubacar Keita naka ligibaje akumbe ka bismillah farmasiya mi mise ka di oyede ka fo Franzi jamana nyema kura Emmanuel Macron abibo Franzi fa bala Paris ningi ukunda gawode ka atise Bamako kuna fanu ya jara ka fo Emmanuel Macron kunye jamana nyema El Haji Ibrahim Boubacar Keita wele kabini tarata temene nega juru kupe fe ka jira la ka fo tambate abulu wati kurumbe bulu atna seka sebo mako kwabu hagetu nyinenge jamana nyema El Haji Ibrahim Boubacar Keita fe jamana nyema ereke nake ka jira fana ka fo bashite ula kwa nata kumbe gawu jamana nyema flau gawu kono Emmanuel Macron ani El Haji Ibrahim Boubacar Keita uye kuma nywanya doke nga kuma ere famba be fe minga ni obibo Emmanuel Macron da kono uye kerengere ni nyana Farazi kele che ominu mbe majia wale kele lila Mali jamana kore yamba fe forso barkan dalaka minunga ka nyeshin omo utemene ko fe jenselegina ni toma Nations Unies ka basi gele jakulu mimbe anga jamana kono minisma fokata se Mali surasiya refenemo François Hollande ka dandigali ula aya jira ka fo ale jamana nyama minye ka fo de kwa bi kodo Mali la ka tobo manji uteke ko kandero utemene ko fe François Hollande mini abe onona bi jamana nyama yala oye bara imbla yoromi ale ba ta yende ninga temenai ujera ka kuna foni dikena do sigi singa ni kuma nunu mbela jele kera ode simbe François Hollande ayi sinzi fe minga bamanji wale abiseka kele nyawo nyede ka ni Nazara la jamana to tegato nyombulu o hagilina ude be segi singa kerengere ni nyana Allemagne jamana Emmanuel Macron ye ajira ka fo abafe halibi chage nywanya be Allemagne jamana ni nyonje ngaka korodo ngata fe bamanji wale kadara kono ko oye aka hagilina doi Farafina Kilebian fanfela chenchenga jamana duru munini ulu jelendo jekulu kilingono G5 Sahel uga surasiya manyamau ubina laje ka fere ani dabalu sigi senka wala sa tuga mina ka kere bulu do sigi senka munu mina ke sababu nyuma ka lakana sabati jekulu inton a jamana kilingile na bela jelen kono Usman Soure abenye foli ka nyoko kunka korofo chamau de kofe benga soro ka ke fere uka fere munu dama ka kanya Farafina Kilebian fan chenche ka duru jamana munu be jekulu kelen kono G5 Sahel ka nyeshi olu ka lakana ko sabatilima a jamana ko fole finitigila ka nyemaw chef d'état-major généraux des pays membres ka fara uka mawolele uka munu ka donta uka wuriale do expert uye klekele mumedeta wala sa ka se ka ni bara en kunche no fera ubina ke sababu ye ka se ka bambacia wale unyoni ka bo jamana duru nunu kono Didier Dako jekulu nyema président du comité des chefs d'état-major du G5 Sahel aye adira akakorofo la ka fo ni benganta leun anake paranya sembaye wala sa G5 jamana duru alakana baw na se ka barake nyogon fe tokoya mina ako ubebe na muka jekuli kunka o dobe talike G5 jamana kele o kele de mana bambacia wale doke G5 jamana wore kono amana mine ye abilla segi kata afa jamana kono akakiru ka se kata bolo dai ani o kofe mine munu kanga bla uka bolo uka u bena o mine bota hakew feneka ni benga nunu sorole ko G5 jamana duru afinitigila ka nyemaw ni nyogonche
a nɔgɔni na a finitigilakaw ka baaraw de kan ka dabɔ. O de y'a to jɛkulu in ɲɛmaa Général Didier Dako a ka kɔrɔfɔw labanw na a ko a ye danaya mun ani baara dusu min ye maa welelen ninnu bolo kɛnɛ in kɔnɔ o b'a to u ka labɛnw sabati ka ɲɛsin kokura nataw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tilebiyanfan cɛncɛn ka 5 jamana minnu bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ G5 Sahel walasa bɛɛ ani lakana ka se ka don a jamanaw kɔnɔ a bɛ wajibiya a lakana tigilamaw u ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ balimaya siraw kan. Sientula commune kɔnɔ Kemɔgɔla yenkaden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma u ye kuranɛ kalankɛnɛ belebele dɔ sigi sen kan ka labɛn u fa dugu kɔnɔ. An ka jɛ an k'u sɔrɔlenw ɲɛmada. Kemɔgɔla dugu n'a bɛ Sientula commune fɛ a den minnu sigilen don jamana faaba kɔnɔ Bamako u ye kuranɛ kalan belebele boloda ka bɛn ni alamusa ye mai kalo tile 11 san 2017 Kemɔgɔla dugu kɔnɔ. Nka ɲani ka kɔn o baaraba in ɲɛ araba mai kalo tile 10 ka bɛn ni 21h waatiw ye u ye wajulu kɛnɛ labɛn mun kɛra Madu Dumuya fɛ ka bɔ Bamakɔ ɲamakɔrɔ. Alamusa don ka bɛn ni 8h waatiw ye u ka sɔrɔ ka baaraw daminɛ ni kuranɛ kala ye. O mun senfɛ Sientula commune alimami bɛ yera a kɛnɛ kɔnɔ ka bɛn ni 10h30 waatiw ye u ka sɔrɔ ka kuranɛ 61 tila ye alimamiw ni ɲɔgɔn cɛ mun kɛra Abdulaye Bagayogo fɛ. Olu baaraw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn ni 11h30 waatiw ye u ka sɔrɔ ka livre kilaw kɛ n'o ye silabɛriw ye yen duguma kalanden fitininw ni ɲɔgɔn cɛ. Vraiment a bɛnna ma a diyara an ye a nisɔndiya bonyana an yɛrɛ ma an bɛ association fo an bɛ Kemɔgɔla dugutigi fo dugudenw minnu fana bɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka fara mɛtiriw yɛrɛ kan ani ekɔlidenw ni u ye nin ɲɔgɔnna caman kɛ nin kɔfɛ a ka ca Ala fɛ ekɔliden caman bɛ yen min ma jɔyɔrɔ sɔrɔ olu bɛ se ka fasa fili pour que ka donbolo dɔ sɔrɔ siɲɛ natɔ la donc o siratigɛ la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. An ka mɔgɔ ka i nana baara min kɛ a bɛnn'a ma ka diya n ye nin bɛ an ka ekɔliko taga ɲɛfɛ ni yɛrɛ bɛ dugu taga ɲɛfɔ parce que ni an bɛɛ lajɛlen bɛnna kelen ma bon ko tɔ t'o kɔ quoi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a bɛnn'a ma ka diya n ye a kɛ to ka nin ɲɔgɔnna kɛ sɔn parce que denmisɛnninw min bɛ yan ni min ma fɛn kɛ ɲinan kosɛbɛ san wɛrɛ olu b'i lɔja min kɛra dɔ nin ye ɲinan i fana k'o sɔrɔ san wɛrɛ a ɲɛna kojugu. Ka sɔrɔ ka lajɛlifɛn di lakɔliden tɔw ma minnu ye tɔw da baaraw senfɛ. Nin ye tare o diyara n ye kosɛbɛ n'i ye alikuranɛ fɔ déjà i y'a bɛɛ fɔ Ala kumakan de b'a kɔnɔ n'i ye Ala kumakan labato Ala yɛrɛ b'i ka laɲini labato o jɛlen don o ye wulibali ye an ka laɲini kuranɛkalan in kɔrɔ foyi t'a la sigida bɛ se ka yiriwa cogo min bɛn ni sabati bɛ se ka na yiriwa fɔlɔ mun don o ye kalan ye mun dalen don o kan o ye kɛnɛya ye mun bɛ na o kɔ basigi ka mun da o kan hakilisigi ani dun ka fa nin bɛɛ bɛ alikuranɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ye alikuranɛ kalan k'a dɔn k'a barika dɔn k'a bonya dɔn donc e tɛ se ka tulonkɛ tuguni foyi la a ka ca la n'i fana y'o sira tagama Ala b'i dɛmɛ a tɔw la Ala y'an dɛmɛ o de la salon édition bɔlen kɔ a la ɲinan ta k'a ye munna an tɛ an ɲɛsin volet éducation ma se t'an ye mais an seni fitinin ye mun ye autorités ɲɛkɔrɔ ayiwa k'o yira pour leur dire que u fana c'est un signal fort u k'u janto hali bi denmisɛnninw na. o hakilina tɛ ko caman ye o parce que n'i ko ko mairie ou bien n'i ko ko mairie i ko commune bɛɛ lajɛlen de dugu ma bɔ dugu la donc dugu bɛɛ ye kelen et surtout ni dugu minnu mɔgɔw sera ka hakilina sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka na nin ko sugu kɛ u ka dugu kɔnɔ n'o ye hɛrɛba ye donc an tɛ se ka dɔ wɛrɛ foyi fɔ o foli kɔ a la bon ani an hakilina kɔni ye nin ni jama bɛ fara ɲɔgɔn kan hɛrɛ la fan o fan donc an bɛ taa an n'u ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka jɛ a kɛra hɛrɛ ye o a kɛra hɛrɛ tana ye o commune kɔnɔ mɔgɔw kɔni sen bɛ fɛn o fɛn na u da bɛ ko o ko la n'o de bɛ jama kun kan an fana ka laɲini ye an ka taa u dɛmɛ a yɔrɔ la a kɛra cogo o cogo an b'u dɛmɛ a la ni sɛgɛn b'a la an b'a sɛgɛn kɛ ni lafiya b'a la an b'a lafiya kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baaraw tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka kuncɛ ni dugu ka fara ɲɔgɔn kan ka dumuni kɛ o na se ka kɛ baraka ye ka don dugu la.
Sunkalo kalo o ye Ala bato kalo ye, hinɛ ɲɔgɔnna kalo do, makari kalo do, ani kalo barikama ye a tɔ tɛ bɛrɛ bɔ tuguni. O de kadara kɔnɔna na Kadi Jakite a n'a ka jatala Sedu Ɲariw wulila ka munumunu salo kɛ sugu dɔw kɔnɔna na walasa an da dumunifɛn fɔlɔw u bɛ se ka taa jateminɛ kɛ ka ɲɛsin o musakakow ma cogoya min na ka se k'o si dɔn. An ka ɲɛ jɔ u ka sɔrɔlenw na. Ani sunkalo tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wagawaga ye. Kalo kelen min dira diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka sun don. Sun don min n'o ye silamɛya jɔnsen sabanan ye. Wa wajibiyalen do silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ni daluya min bala la. O sunkalo min ni o ye baraji ɲini kalo ye, n'i y'a ta k'a lajɛ denbaya caman de haminen do a musakakow ɲɛ. Ka d'a kan n'i y'an ka sugu kɔnɔnaw ta k'a lajɛ bi, an ka balofɛn fɔlɔw olu musakaw yɛlɛnnen do kosɛbɛ. O min kɛlen do kamanaganko ani ɲuguɲugu kuma camanw ye. A kɔni a ka nɔgɔn dɔɔni parce que an bɛ pomme de terre ye ko ye 80 an bɛ k'o san pomme de terre ko 80 a yɛlɛnna de parce que an tun bɛ 50 de la. Bon ne bolo a jiginna dɔɔni quoi a jiginna parce que a kilo tun bɛ 100 la wagati dɔ a tun bɛ 110 la mais sisan ne nana ko 80 quoi o yɛrɛ diyara ne ye dɔɔni quoi mais halisa n'a jiginna ka tɛmɛ nin kan o ka d'an ye quoi parce que sɛgɛn bɛ dugu kɔnɔ sisan quoi awɔ sinon a jiginna dɔɔni. Bon ne bolo kɔni dɔ farala a sɔngɔ kan quoi parce que ne bɛ to ka n'a san kuma caman ka taa n'a ye n ka famille na quoi bon ne tun b'a kilo san 50 ya mais sisan an nana ko 80 quoi ne kɔni fɛ dɔ farala sɔngɔ kan. An ka ɲininkali sera jagokɛla minnu ma olu y'a yira k'a fɔ ko balofɛn ninnu sɔngɔ gɛlɛyali k'o bɛ tali kɛ taxi fɛnɛ sarali yɛlɛnni musaka de kan ani u ka feerefɛnw dontɔla gɛlɛya minnu bɛ kɛ u kan. Sunkalo ɲɛkɔrɔ in na bon yani sunkalo yɛrɛ ka se minɛn dɔw commencelen do ka yɛlɛ mais sunkalo bɛna sɔrɔ minɛn dɔw yɛlɛnna bon an bɛ waati min na sisan kɔni a ma nɔgɔn sisan wa minɛnw gɛlɛyalen do dɔɔni sisan bon gɛlɛya ninnu bɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ wuli minɛn nɔfɛ siɲɛ kelen bon gɛlɛya ninnu fan caman bɛ bɔ o la parce que bɛɛ mago bɛ don a la waati kelen kɔnɔ bɛɛ ko k'i k'a sɔrɔ waati kelen bon ni bɛɛ wulila ɲɔgɔn fɛ bon minɛn ninnu t'i labɔli kɛ bon minɛn bɛ dɔgɔya bon minɛn dɔgɔyali de bɛ na ni minɛn prix yɛlɛnni ye. Ne kɔni ne bɛ jɛgɛjala ni feere tiɲɛna sisan jɛgɛjala yɛlɛlen do wa jɛgɛjala yɛrɛ kelen ta an bɛ nafɛn ninnu fana bɛɛ feere sisan bɛɛ de gɛlɛyalen do bon sisan n'an ye minɛn ta prix min na sisan minɛn bɛ ka na cogo min a bɛ ka gɛlɛya ten tɔ de ka taga fɔlɔfɔlɔ la an b'a ta da nɔgɔ la mais sisan a bɛ ka yɛlɛ kojugu. Sunkalo kalo kelen kɔnɔna na a wajibiyalen do silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan i ka dɛmɛɲɔgɔnya wale ta k'a ɲɛsin i silamɛ ɲɔgɔn ma n'a dɛmɛ se b'i ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛ dɛsɛbagatɔ min ni olu ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kan sunkalo kalo sarakati bɔ kalo do k'a caya. Mali kalanko a kun bɛ bisibasa min na ɲinan san na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ hakilisigi o bɛ ɲini ka na don a la bari sabu ka d'a kan sigi ka fɔ o kɛra Mali jamana ɲɛmaaw ani ekɔli karamɔgɔw olu ka lapasa jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ u sera ka bɛnkan sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye. Mali jamana kɔnɔdenw olu hakilina bɛ se ka kɛ mun ye ni kalanko in na o jaabi bɛ sɔrɔ Madetu Jalo ani Sedu Ɲari ka wuli ka jɔw senfɛ. Minisiriso min ɲɛsinnen no kalanko ma n'a bɛ fɔ a ma ko ministère de l'éducation nationale ale ka kunnafoni di sɛbɛnna a y'a yira k'a fɔ ko examen bɛɛ lajɛlen san laban ɲɔgɔndanw a bɛɛ bɛ kɛ a kuma la o kunnafoni di sɛbɛn in ka fɔ la defukɛlaw b'a daminɛ juin kalo tile 5 ka taa bila juin kalo tile 7 la san 2017 bagikɛlaw olu b'a daminɛ juin kalo tile 19 ka taa bila a tile 22 la examenw dati surunyala nga ni dɔgɔkun tɛmɛnen kun tɛ l'école karamɔgɔw kun b'a grève dabila halisa jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ɲina année scolaire gɛlɛyala kosɛbɛ k'a sababu kɛ grève jugu ninnu ye nga ala barika la ɲɛ sɔrɔla kow la gouvernement ni l'école karamɔgɔw cɛ grève bannen u b'u k'u cɛsiri walasa retard min t'a la ka se ka ekɔlidenw bɔ o dingɛ kɔnɔ. Ne b'a fɔ professeur ye k'a fɔ ekɔlidenw ye an ye retard mun kɛ bɔ ko mun tun do bɛɛ y'a faamuya quoi mais ko ma tɛmɛna ala sisan nɔ bɛɛ de k'i jija professeur k'u jija ekɔlidenw k'u jija an ka taa an ye retard kɛ an yɛrɛ b'a dɔn sisan donc an ka taga quoi donc samedi ko t'a la foyi t'a la ekɔlidenw professeur bɛɛ ka taa fɛ an ka baara kɛ jani le 19 cɛ anw ta ye 19 de quoi sinon cap bɛ daminɛ kabini le 12. grève kɔlɔlɔ bɛɛ b'a dɔn grève kɔlɔlɔ kɔni fɛn min a taga yɔrɔ ka jan ji bɔnna sa o mais an b'a ɲini de sa a jatɔ ani a kana wuli ni fɛn wɛrɛ ye kɔlɔlɔ in ye mun ye a bɛ na ni retard ye mais an yɛrɛ ka labɛn cogow la ani an ka cɛsiri cogow la bon kɔlɔlɔ in an bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ kɛ pour que a kana kɛ fɛnba ye min bɛ tiɲɛniba kɛ n'o tɛ a bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔ la o kɔni bale t'o ma.
i y'a faamu donc an ye fɛɛrɛw tigɛ an ye hali bi présentement an yɛrɛ fɛ yan an bɛ composition na terminal bɛ composition na mais 10e ni 11e bɛ ka cours kɛ maître yɛrɛ jɛna n'o ye écoledenw jɛna n'o ye baara kɔni bɛ ka kɛ normalement an tile 2 in kɔnɔna an cɛsirilen don yan'a a don yɛrɛ cɛ an b'a nɔfɛ. Bon grève banna cours y'a daminɛ parce que mɔgɔw kun presselen don yɛrɛ grève in ka ban ni grève ma ban a problème ka ca bon an ye taa min kɛ kɛnɛma a bɛ jouer programme kan examen date ma bouger ka b'u nɔ la bon an dun ye temps caman kɛ kɛnɛma donc programme ma ban a bɛ ka jouer programme kan n'u kun sera ka date pousser ka taa dɔɔni kɔfɛ an bɛ se k'a lajɛ ka essentiel kɛ bon mais les dates ont été maintenues ou mina leur place là tout kɔni dabila la grève bila la mais le temps an ye temps min perdu grève kɔnɔna na n'a fɔra k'an k'o récupérer sur les programmes o de bɛ ka jouer programme kan sinon grève bila la grève dabila la kalan bɛ ka kɛ normalement sans problème mais examen bɛna kɛ date la date kelenw de bɛ yen ni grève kun tɛ yen date minnu maintenu la o date kelenw de bɛ hali bi bon an bɛ ka continuer an y'a bila niveau min na an bɛ ka continuer o niveau kelenw de la ka continuer ni examen sera k'a sɔrɔ an danna yɔrɔ min na an b'a kɛ yɔrɔ la. Ekɔlidenw yɛrɛ ka fɔ la grève in juguyara u ma kosɛbɛ sisan kɔni olu cɛsirilen de don wa u pɛrɛlen don ka kalan kɛ su ani tile walasa ka se ka u ka examenw préparer. Cours de rattrapage dɔw kun bolodala gouvernement fɛ o ye ekɔliden ninnu dɛmɛ kosɛbɛ grève wagati kɔnɔ. An bɛ ka a kɛ dɔɔni dɔɔni parce que cours grève kɛlen kɔfɛ an bilala retard la kojugu donc an bɛ ka essayer k'an rattraper an ma leçon minnu kɛ ni exercice ye ani an ka recherche persus. Kɔni a ye kɔlɔlɔ caman las'an ma dɛ parce que a ye caman décourager parce que tant que an bɛ na don o don an bɛ va et vient kɛ ka na ekɔliso la dɔw yɛrɛ bɛ bɔ fo yɔrɔ jan de ka na an bɛ segin an kan ka min kɛ classe kɔnɔ an t'a kɛ donc an bɛ to bavardage dɔrɔn de la caman hali ni dɔw ko k'u bɛ exercice kɛ u tɛ se k'a kɛ parce que i b'a sɔrɔ tɔɲɔgɔnw bɛ kulonkɛ la donc an bɛ bɔ yan ka taa so ka taa groupe former walima n'an bɛ cours privé minnu kɛ o dɔrɔn de tun b'an sauver grève kɔnɔna na sinon classe kɔni kɔnɔ yan an tun tɛ se ka foyi kɛ. Maître ninnu ka grève banna a diyara an kun ye sisan kɔni parce que an ye temps minnu kɛ n'an ma leçon kɛ a y'an bila retard ba de la donc sisan nɔ maître ye grève ban ka na kalan daminɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka a lajɛ ka a fɛngɛ dɔɔni ka leçon ninnu walawala dɔɔni parce que an ni examen tɔ man jan bilen u k'u ka possibilité bɛɛ kɛ walasa an ka se ka kɛ temps kɔnɔna na an ye retard minnu kɛ leçon na u ka se k'an bila fɛn na temps kɔnɔ quoi. Wa Mali kɔnɔna dɔrɔn tɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ kɛla sababu ye ka ekɔliden fɛn fɛn bɔ Mali kɔnɔ n'olu yɛrɛ sɔrɔ camp de réfugiés la olu fɛnɛ bɛna examen kɛ i n'a fɔ ekɔliden minnu tora Mali kɔnɔ o hokumu de kɔnɔna la minisiriso min ɲɛsinen don kalanko ma ale ka cabinet ye taamasen boloda Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kunnafoni kɛnɛw sigi ka ɲɛfɔli kɛ ekɔli karamɔgɔw ye ani conseil régionaux ka se DAE ma ani DECAPu k'a yiru la k'a fɔ grève bannen min filɛ foyi kana se ka dan sigi ekɔliden ninnu ka kalanko la walasa examenw ka se ka kɛ. O de b'an sɛnsɛn sisan ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ bi walawalali k'an ye sanni an ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kuncɛ. jɛlɛɲɛw ka kɛ Kolowari surasiw ka wuli ka jɔ kunga min ye jamana bɔ a taabolo kan o de kɛn bɛ Kolowari wasabulon kɔnɔ wasaden dɔw ka hakilina ye walasa fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ jango ko min ye Kolowari sɔrɔ tile 2 in kɔnɔ surasiw fɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ don nataw la wasaden minnu bɛ wasabulon kɔnɔ ni olu bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko commission défense et sécurité ni olu ɲɛsin bɛ lakanako ma u b'a fɛ ka laɲini dɔw ta k'olu tɛngu wasabulon ɲɛma Guillaume Kibafori Soro la a babu sentigi ni o
o ye Sidiki Konate ye a ko a ka kan wasadenw ka se ka kunnafoni sɔrɔ surasiw ka wuli ka jɔ in kun kan u b'a fɛ ka sidɔ kun min de nana ni a ye ne ka sɔrɔ ka lajɛ ka laɲini dɔw tɛngu jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara la wasaden minnu bɛ commission défense et sécurité kɔnɔ ni o ye lakana jɛkulu ye wasabilo kɔnɔ u k'u b'a wajibiya jamana ɲɛmayaso fɛ gouvernement ministre dɔ ka na ɲɛfɔli kɛ wasadenw ye ko in yɛrɛ kunkan walasa hali u bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni ministre lamɛnna tuma min na u na sɔrɔ ka u ka laɲiniw ni o ye recommandation ye k'olu fara ɲɔgɔn kan ni k'o tɛngu jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara la ka lase Kolowari surasiw fɛnɛ mɔ wa don nataw la munumununsalo dɔ kan ka kɛ surasiw dagayɔrɔw la wasadenw ka jɛkulu in fɛ ni o ye commission défense de sécurité o tɛmɛnen kɔfɛ maa nanama sumanenw minnu bɛ yen ni surasiw bilakun ye olu lakanani fɛnɛ ko ye ka se olu fɛnɛ mɔ o labɛn bɛ senna Kolowari wasadenw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kolowari surasiw mɛ kalo tile 12 u ye wulikajɔba kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mugu cika ye Kolowari maraw kɔnɔ nka u labanna ka mugu jɔ k'a jira k'a fɔ u ni jamana ɲɛmaaw sera ka bɛn k'a dɔ kan. Nigeria jamana kɔnɔ Boko Haram Bamaji jɛkulu kɛlɛli bɛ ka lanɔgɔ ni Bamanjinguruya walew de ye kɔrɔfɔ in bɔra ka bi jateminɛ jɛkulu dɔ fɛ min bɛ wele ko Transparency International diɲɛseleke naani kɛnyɛrɛ ye jateminɛ jɛkulu dɔ don yurugu kɛlɛli bina k'u kan jɛkulu in ko jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari a bɛna fanga na don min a ye dalakan minnu da walikɛlen a ye layidu minnu da k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye a n'olu bɔ u siraw fɛ k'olu dɛsɛ bɛ ka sira sɔrɔ fɔlɔ o kun ye yurugu kɛlɛ ye filanan Boko Haram Bamaji jɛkulu kɛlɛli Boko Haram Bamaji jɛkulu kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 20 ɲɔgɔn na o de bɔnɛna a nin na ni ka maa miliyɔn caman kɛ ka sigiyɔrɔ bila Transparency International ka fɔ la kɛnyɛrɛ ye jɛkulu ye a jira k'a fɔ Nigeria yɛrɛ surasiya kɔnɔ surasi ɲɛma bɛ surasi ɲɛma la olu dɔw kɛn bɛ Bamanjinguruw ye barisabu ka da kan Boko Haram ko in na a dɔw labanna k'u yɛrɛ kɛ fɛn ye jamana kɔpasa kan ni kɔntara dɔw dilali ye o ye baara ɲɔgɔnya ye lakana nasara kan ka lajɛ ka jakɛ ɲɔgɔnya don u ni lakana jɛkulu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛnyɛrɛ ye bina k'u kan maa dɔw la i bɛ taa sɔrɔ a sɛbɛnfura kan nka n'i k'i b'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ jakɛ ɲɔgɔnya tɛ fansi nafolo dun bɔra Transparency International jateminɛ jɛkulu in ye a jira k'a fɔ ale bɛ sinsin maa min yɛrɛ ka kuma ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye Nigeriakaw ka jamana ɲɛmaa danga yɛrɛ de ka jate bɔlenw ye sango bawo a y'a jira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 15 ɲɔgɔn na o den darakira jamana Wagande la surasiya minɛnw zan dɔ surasiya minɛnw ma san wari bɔra nga mina ma ye maa min na ni Nigeria surasiya ye Transparency International jateminɛ jɛkulu ka kumaw mɛn o yɔrɔ bɛɛ u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ Nigeria jamana kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ Transparency International jateminɛ jɛkulu ye nin gafe ye min bɔ ka bin nin ye ko Nigeria surasiya t'i yɛrɛ ye a kɔnɔ ko n'a kɛra kɛ fɛn ye bɛ k'a na kɛ fangakɔrɔ tɛmɛnenw kɔnɔ n'o tɛ ko bi fanga tɛ ko barisabu ka d'a kan ko olu bɛ ka surasiya mina fɛn o fɛn zan k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ wa Nigeria surasiya bɛ k'i yɛrɛ ye minan wɛrɛlen kɔnɔ bi. Congo Kinshasa faaba kɔnɔ maa nanama sumane bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don k'a sabu kɛ arabado sufɛ ka dugu jɛ alamusa la kaso bonba min ni o bɛ Congo faaba la Kinshasa Makala kaso o de dakarila dɔw fɛ kasoden caman de y'i yɛrɛ ta o kumana maaw jɔrɔn bɛ bi i kana n'i pɛtɛ bɔlɔ kɔnɔ su kolen i ni kasoden kɔrɔ dɔ ɲɛ ka taa kɛ 4 ye bɔlɔ kɔnɔ i kelen a kelen k'i ka jɛ kɛ juru y'i bolo Makala kasobo a ɲɔ kasobonba tɛ Congo Kinshasa kaw fɛ yen a kan ka maa hakɛ min da jate yɛrɛ la kasoden la maa 1,500 nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa 1,500 sigiyɔrɔma 4 de kɛn bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ a sɔnzɔlen don kunnafoniw y'a yira k'a fɔ arabado kasobo dakarili la maa 4,600 ɲɔgɔn na de y'i yɛrɛ ta ka bɔ a kɔnɔ wa a kasoden 4,600 bɛɛ lajɛlen ye dankelenw de ye damatɛmɛ wale tigilamaw nka maa min ka yɛrɛ ta kɔni jɔra maaw hakili fɛ o ye ni Mwanda Nsemi ye jɛkulu min kɛn bɛ k'i kɔ a da jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fanga kɔ a la k'a fɔ ko u b'a fɛ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fanga bila n'a kun ye wele da ka ɲɛsin a kanubaw ma u ka jɛkulu kɔnɔ Bondo Dia Congo k'u ka ŋwara da jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fanga na ni a minɛna ka datugu o ne Mwanda Nsemi de bolila Dakarile Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw kɔni kɛmɛ k'u bolongɔni de ɲɛsin a ka jɛkulu in de mɔ ni o ye Bondo Dia Congo ye k'a fɔ o maaw de nana kɛ Dakari ka se ka a kɛ ka kɛnɛ minɛ
akone mana tige dawda koni nga manana masumane minu me Kongo Kinshasa ni adafela ula ulu chama ngeme ka shufe yala koni nge utne Kongo Kinshasa police la ka koni ngeme ka wile da ka nyashi manana masumane uma ko bela jele ka ke basiki karamo ye ka labana ka nyine ufeni uyesigana maminye ukasigi dawla ukakofo fa masula minga suru ula uyene ga juru kubesera muga nyona labla minu mise ka wele manana masumane umve ni ukera sigana ma yefenye nga Kongo Kinshasa paba Kinshasa ka deunye ajira ka fo ni yoro wele ta nunu ni uma a numero ke fuye ko matna wele leke ka fo kibi ka credit jini kuna vono ya yira ka fo Kongo Kinshasa ma nyamo keme ka jakulu do sigi singa mimi na sega sega like ka so bo nyere sira ka dagari chugo minuna araba ka duguje alamusala Kongo Kinshasa kono ni mo yu yere ta ka bo akono. Gabon jamana kono kiritigelaw araba uye ajira ka fo barabla min jora kabini février temene ubi awarawuli Gabon kiritigelaw ba fe ukaye mina verele ngono ugaduguje ko mugani da barake chuko bese ga yelema ni barake mina unjoli ye uye utemene ko fe toro nyonyo minu nganga di umoni uye primu uye olu chama mbalane doko ukadi ala musa me kalo letani nzegi uye kumagala mani de ta ningu kunda sodoka barasabu kadaka uya yera ka fo sote ubulo ukundo yoromi kuka bara uke okumana yoromi ngunjera la ula jamana nyama upe ka fo yena ke ubismila yorowie osanga so ban utara kumagala mani nyashi yemo ka jira ula ka fo amba fe akabo anga do ambismila yoro kono osanga so ba o minu nyo ye fana ministry so do de ke me ka bismila mine okono ministry so me nyashi ne do damakenya donina jamana deun yera damani nyonje hage ko ta fafe ni mina ka shin plana ye kiretikela ukala pasa je kuluka barabla buluda kalo duru kono desamuro temene ukunye wele da ka nyashi ukano ba uma ukala pasa je kulu kono ku ka barabla ukera sababu ye ka kiri blu mbela jele bara usena sumaya nga kuma kele ufe ministry so me nyashi me kiri ko mani usera ka benkula uye bara udamine o ke ko minye ni ka barabla sa uya jera ka fo laidu minu ndara uye jamana nyema ufe laidu matime uluma go be bureau de la ka se ka barake yoro minjera la ula sanga so ba ka fo ubi bisimila mine o kono ministry so sende ka yembla o kuma na uluma go be barake yoro la. Sudan jamana nyama Omar El Bashir ye dandigelike ka fo ale de kunya jira ka fo anaye arabula jamana uka nyongumbe keneka mimbe ke Saudia dugu bala Riyadh ni ndogo ku ngunje to ni o ye weekend kene min veneka wele blaledo America jamana nyama kura Donald Trump mo akata kuma silama ya kunga wala sa femino wora afe fanga nyinindo ana bilama abo kangele de kawa wale kele aye yelema do kuma fota ula ukase ka shiro silama upe nga Omar El Bashir ka jira ka fo aletna ye nyongume ngeneka aye machama ngono gwa bawotle fula yani bijak ngengume ka jira ka fo na ye akunya yira yere ka fo America jamana ni Sudan jamana ni nyonje bimbe ka noya okuma mene Donald Trump na ka fanga fe olu ya yira ka fo amadele ka magaya donji dagele olu tato do Saudia jamana manyemo ka wele jabi nga ka fo de ko olu ni Sudan jamana nyema Omar El Bashir de bitake nyonga mina ko na ko kandero ko ka fo ko jeya ko barsabu ka daka ko jensel gana ni sergi jamana ko kiri bloku penal international CPI ko nga kiri wulime mami nope ko luno tigila mata ke nyomai yala o korofo inde mabbe Sudan jamana nyema Omar El Bashir mo na kembe ka jira ka fatna ye Saudia jamana ko no blenwa o nyine ngali to mibbe akoni mana tige dauda ko ninga Sudan ga uka kuna foni di chageda mimi wile ko agence sudanaise suna o de korofo imbi ka jira ka fo bataki sorola ka bo jamana nyema ya sula Omar El Bashir fe kwatna ye keneka kwa ye ya fanyini Saudia masake fe ni o yerwa Salmani ka fo alitna se ka ye nyongume ngeneka. Wadi be dansigi anga bi bamananga kuna foni sorole una munu seraka fara nyoga kuna fondi so nyamoga so fe ka benini kumanyi au ni ci au ka nyama dalla la sili natani ala mabasure ke amina nyon sodanno au ni ci au kambe